Marti kalo kile bisaba hani kile samba fla ani mugan ani nani hopele jile au ni yantuma au be mi fa production ka kunafundi kenedika. Marti kalo kile mugani woro samba kile ni keme kononton hani bi kononton ani kile o wakati ko fole na Malila o kɛra wagati min kɛra Musa Tarawele an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ale ka fanga dafirili wagati min kɛra sababu fana kana ni bɛjɛ fanga ye nga a ma kɛ nɔgɔya la sabula a jigitigɛ barika o bonyana caman tununa caman jugina wa caman o sara ka kɛ joliba bɔn ye Mali kɔnɔ ni wagati kofɔlen na o kɛra wagati an ka jamana kɔnɔ ni baara tɛ kɛ don min na wa o okumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔ u bɛ taa yirifere da mɔgɔw kɔrɔ minnu tayala a wagati in senfɛ an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta a ye o ladaw ka o lakile ni o kunbɛnna tarata tɛmɛnin ma. An ka ministru ka ladala lajɛ min bɛ to ka kɛ araba doɲɔgɔn fɛ min araba ta tɛmɛnen n'o kunbɛnna marisi kalo kile 27 ma Colonel Ablaye Maiga n'ale ye ministre min ka baara ɲɛsinnen don mara koɲa ɲɛnɛbɔli ma ani an ka jamana gouvernement ka kuma lasela a ye laɲini dɔ kɛ a kɛnɛ kan o laɲini ko ka se ka yɛlɛma don an ka jamana sariya sen dɔ la min taara kabini août kalo kile 5 la san 2024 o wagati kɔnɔ min bɛ kuma jɛkulu olu sigili ka Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ fɔ o ma ko association ko nin kulu ninnu k'a ka ca Mali kɔnɔna na wa ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka association sigi sen kan k'i b'a kɛ ka sɔrɔ yamaruya o ma ɲini an ka jamana gouvernement fɛ o hukumu kɔnɔna na a ye a laɲini ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka association sigi sen kan ko fo yamaruya sɛbɛn de ka d'i ma an ka jamana gouvernement fɛ a ka se ka dɔn a bɛna sigi kun min kama ani n'a y'a sɔrɔ jamana ka nafasɔrɔ sira bɛ a la. An ka jamana alimami dɔ n'o ye Imam Mayi Watara ale kun ye laseli dɔ kɛ a ka o laseli ninnu kɔnɔ a ye jalakili ta ka ɲɛsin maliyɛnden caman ma minnu ka baara ye kuran suɲɛ a yira k'a fɔ ko kurantigɛ banbali minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ bibi na ko ye maliyɛndenw yɛrɛ caman ka waleya ko sababuya kɛ kuran suɲɛ hukumu kɔnɔna na a ka ni laseli ninnu tɛmɛnen kɔfɛ dɔw bɔra ni ka jalakili wale ta ka a sɛgɛrɛ o dɔw ka o kuma la o y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ yafa Imam Mayi Watara ma ko sababuya kɛ k'a y'a fɔ olu bɛ kuran suɲɛ ko kurantigɛ o bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ nka o ni a ta bɛɛ lajɛlen énergie mɔgɔw k'olu ka facture o tɛ ka jɔ wa k'u bɛ ka u ka kuran sara ni kuma ninnu tɛmɛnen kɔfɛ min ye Mayi Watara ye a ye ni mɔgɔ kofɔlenw ka o jaabi a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ a ye maliyɛnden nka ale ma kuma ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ale ka kuma kun bɛ ka fɔ ka ɲɛsin mɔgɔ ma minnu ka baara ye kuran suɲɛ wa fana ko ni kuma ninnu fɔli tɛ ka sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko jɔnjɔn min dira an ma an ka jamana kɔnɔ ko kuma ninnu caman bɛ ka fɔ ka da o de kan nka k'ale b'a yir'u la k'a fɔ fana min ye ni jɔnjɔn ko ye k'a jɔyɔrɔ foyi tɛ ale ka adamadenya la. An bɛ taa Senegal jamana kan olu ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ 5nan o sugandili o kɛra o bɛnna Basiru Jomayi Fayi de ma ni o kalafili ninnu yɛrɛ kɛra kabini masi kalo tile 24 tɛmɛnen na Basiru ale yɛrɛ si bɛ taa san 44 na wa min ye muso 2 ye o de bɛ a bolo nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye farafinna jamana kɔnɔ kalafili o ka se ka kɛ sinfilaka ale ka ta wa a ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni fanga dafiri sira ye a ma kɛ ni marifa ta ye min marisi kalo tile 28 tɛmɛnen Macky Sall a ye a bisimila u ka palais kɔnɔna na u kun bɛ ka kuma Senegal o lahalaya kan wa kɛnɛ yɛrɛ kan Ousmane Sonko ale yɛrɛ kun bɛ a yɔrɔ kofɔlen na. Tchad Conseil constitutionnel olu ye a ladɔnniya k'a fɔ k'u ka kalafili minnu bolodalen don mai kalo tile 6 nata la k'o baaraw olu daminɛna kabini marisi kalo tile 24 o tɛmɛnen na wa ko mɔgɔ minnu kun kɛlen don ka u ka sɛbɛn don jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ u kun bɛ taga bɛn mɔgɔ 20 jate de ma o 20 cɛ la ko mɔgɔ 10 olu ta u ka sɛbɛn bɔra a la wa tɔ mɔgɔ 10 sɔn kɛra olu de ta ma sɔn kɛra minnu ta ma olu cɛ la u ka furancɛ la fanga ɲɛmɔgɔ ni o ye Idriss Déby Itno o bɛ a la ani u ka ministre ɲɛmɔgɔba fɔlɔ n'o ye Succès Masra ale yɛrɛ bɛ a la o tɛmɛnen kɔfɛ u ka ministre ɲɛmɔgɔba fɔlɔ kɔrɔ n'o ye Albert Pahimi Padaki ale yɛrɛ ka sɛbɛn bɛ a la. Kabini marisi kalo tile 7 tɛmɛnen na Nigeria jamana kɔnɔ u ka écoleden mɔgɔ 250 olu de minɛna kulu marifatigiw fɛ ni ka taa ni o ye yɔrɔ la yɔrɔ min ma se ka lakodɔn min ye marisi kalo tile 24 tɛmɛnen na Kaduna ale gouverneur a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni écoleden kalanden mɔgɔ 250 k'u bɛɛ lajɛlen sera k'a lasɔrɔ nka o sɔrɔla fɛn min kun kɔrɔ an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan.
marsi kalo tile 26 tɛmɛnen Burkina jamana kɔnɔ Wagadugu o marabolo fɛ u ka sigida dɔ bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Komo Jari min ye u ka finitigilakaw ye olu sera ka tatugu banbagaci mɔgɔ 100 ɲɔgɔn na ka olu fagali ninnu tɛmɛnen kɔfɛ fana u sera ka u ka kɛlɛkɛminɛ ninnu caman ko fana lasɔrɔ. Kabini marsi kalo tile 22 la Irisi jamana kɔnɔ bingali wale dɔ kun taara ka ɲɛsin olu ka concert kɛnɛ yɔrɔ dɔ ma min kɛra sababu ye mɔgɔ 100 kɔ olu de sata bɔra a la. O waleya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ tɛgɛ sera ka da mɔgɔ 4 de kan ko minnu kun sen bɛ a la wa o mɔgɔ 4 ninnu a yirala k'a fɔ ko Irisi jamana kɔnɔden ko o tɛ o mɔgɔ 4 ninnu si ye. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw an sera ka kunnafoni min sɔrɔ k'o fɔ aw ye o kɛra nin an bɛ foli lase aw ma hali bi aw ka lajɛli ni kulomajɔ la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la an bɛ kalo barikamanba min na ni o ye sunkalo ye Ala ka timɛko ɲuman di ani an bani alisilamɛden tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ jurumukafari ka yafa kɛ an ka furu tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.